Asi. Ouais. Mongera. Asi. Asi jai to beni ko. Nimne. Nimne ban. Mongena. Asi nimne kane faga. Asi ni dane kane kantige. Bal saya ka samalo horondima. Asi efa bora bela jelen kana masisa ila fiara. Iya banyana jelen ya fi faye ka ba ila fiara asi. Asi ne akila mani fi ika ki ba sutura de. Asi ne mungkin ne gela jelen ma yin kono. Kabine banye dominasi. Nkeri fe ka tene fe bela jelen ka. Ni ko fe ba ki asi. Ima deli ka nyega fu ila duin kono ya. Ifa kuma bela jelen me. Atara tuterso yere la. Kata fifi lage. Na asi chier la iborani jigi koro. Mama. Galo ba doni na ta duse jeyi. Fifi boya ha bi domina ka fifi kandere. Kunda lo ko yere se ka bwa kon nano. Fifi tara ka ta docteur so docteur e ple de fien. Uma fi ma 4 jours dia. A 4 jours kon na tara fifi la dia. Muna ne be kan débrouiller ka ta fifi la dia. Ne tara fifi la dia o ko fait tout. Docteur a dit une semaine faraka. Mama e be ka bundeke. Ni ne be kan débrouiller to so be la ka wari nyiri. Yara sa fura be se ka fifi la. Mais ne be do kuma fe ne ta li kala be nyi wo fe ka be ni. Ya bola. Fifi fe ne yoro di mena sa. A de urgence de la lia. Mama ana ni beke sa. Ika na se ka fura kai. Fura sa ngadama. Ika na se ka futa na je. O mwezi al ka dumini ndo to bi ka dia na ta di fifi ma. Ya kya. O mama. Ni ne ma fo papa ni ma ke choli. O be me fa ka sa ngolo dia. Nti do wele done. A be urgence ni na ni jida de. Ibe dugo osugo ke mama bela jere ke ni alachi. Ni fifi sara billahi ka shuriru. Wallahi. Mama be fe ne ga munege sisa. Ebe na ni fe ke ni abla boni ere la tu no mama. Ne bore fi an odongo iga kuma idem so fe aka fa ka bonche ye kuma mi fura na ma do ilero kunu tugni asigina ko kelinga asikla ka tani cheno fe kunu tugni fo maso ni ma kuma asife asigile fle ni ma kuma fe wallahi billahi mba fa ka ko dina nasra fo itala ni ko kala ya kala ngaso ibara ko ka tani nkena mali Ebe ka de toro. Na manye ka fuko abe ka ke cheno fe. Ni bisi ka fefe mi kale ka so. Akala na bana anga tola. Nga ni ma fara kana kamada. Ate foko ne ma kamada yire. Akada ni ma. Ate foko ma kamada ko ndai. Ko ne musoro. Do anga kaiti. Ni ya chebe ka boli na fe. Ne sala. Ni mena ni mureche. Abi ni fe ba che. Ni mena ni mureche. Ni ka de chebe ba pe se ni ba na. Ne ni mega bamka kle ku ya na wallahi. Ni na tani ko ne dai ka ka ni ya me ka ni ma ne ya ko ina tenjo. Na tenjo. Ite ntoro. Mo la kolo ni. Ede mo la kolo. Ate do la kolo ni ise mo de suru bai. Ite mo de suru bai ko ala. Ambe awdongo, aw kala jino ambe awdongo. Afi bi dem solo. Ate do la. A jole na ina be ni le apola. Ni mo so ko kan pa be suru ba. Awa de suru ba sa e to sa. Ne be e ka kamada ne ka ba. Ne be chere. O don da me. Me be chere ne ka ba. Mo be chere ku ne ba. E to sa ka kamada ne ya. Dem so ni masala. Ni na ka de chere ada ma so ne ano. E ka la ne so na siran che mai ku ba fa. Me la me fie. Na fa ni ba fa. E kan na me sa. E kan na fa. Ne fa ya o ta. Ne la. E kan na me sa ni na ta de fie. E ma kamada ne. E fa na mani la me. Ai ha ki kele ha ke. Ito. Aw mo ko so ko mu fle ne ke. Ba ma ram bi awla. Abe dem se ni fitinu de fulu se ni ke. Ko bla ma so na ka disposition na. Me no bora ke mo bu ja wala to bu ja dem se ni fitinu na. Boy mai. O ja we mai tenere de jige. Wa de so me ka mata na da ne ka. Ne de jige de na. Ai ali da. Ko e dem so ai ali na. Ai ali e. Ni ma fa. Ni era kuma ko imbai da ko. Ki dem so ma fa. Me ka bone ka ju ko. Ni era ina ko porte ma era ai da so. Ki dem ma. Ite kuma fa fe de. Ite kuma fa fe. Ite kuma fa fe. Ite kuma fa fe ma de ni nga. Ite kuma fa fe ma de ni nga. Ni ya ye kare ko no ba fa. Mam. Hey,
jɔ i ka na. Awɔ. Mamu. I ni ce. Nse. I ka nkalon dabila nin na. Ala k'i sara. Ala ka den d'i ma. I bɛ ka nkalon minnu da ne na. A ɲɔgɔn ka k'i den na. Yarabi ama. I jɔ ne ka dɔn mɛ. I jɔ ne ka dɔn mɛ. Ne ye nkalon de da i la. Ne ka bɔ ne ka so. Ne mago b'aw la. Ne ka bɔ ne ka so. Mɔgɔ lankolon bila ye. Fakasa ne yɛrɛ ni muso ye ne taara ne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Baba, ene jigilam sare. Na fura ne nali semaine kelen ne nyema da ka du wono. Ki cholula. Ki double peu. Ite foi la palon na bolongono na la. Ba mo no me kuma do fo. Koni mɔgɔ ma sa k'i kana n'a tanu an kun ma sigi ni e ka ko la dɛ du in kɔnɔ bɛɛ ye apprécié bɛɛ lajɛlen jigi kun b'e kan sabula k'i ka débit ka ɲi ka fɔ e ka mɔgɔya labanna tan Baba ne shure ni mun ka fɔ ne kɔ e kun man ka so ni ka kɛ ne balolen ɲɛna dɛ Baba n'a fɔra ne bɛ fo yan fɛ an bamuso ka ban Bamakɔ yan bolo wɛrɛ de k'o kaburu sen k'e baba ma y'o kaburu kɛnɛ kan e yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ miiri cogo di Baba f'i k'a dɔn ba ye diɲɛlatigɛ nɛɛma de i bɛ ko o ko la hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ suɲɛni de kɛ fo barika ka k'i kɔ ni barika t'i ka ko la don dɔ la i bɛ sa fu wa ne bɛ min f'i ɲɛna n'i ma taa ka t'i ɲɛ da n ma kaburu kan ka taga yafa ɲini a fɛ i bolo k'i bɛ kɛ min ye i tɛ k'a yɛrɛ e bɛ sa golongoloba sacogo la n'a ma kɛ i k'a fɔ ma ko tu ɲɛmɔgɔ den tatɔ filɛ nin ye mɔgɔ kulonkɛra masako la fadenw bɛ kulonkɛ la yan tu ne tigɛr'e la ne yɛrɛ bɛ ka maloya ni n yɛrɛ ye bi sabula ne bɔra kare kɔnɔ bolo bɛ ka ɲɛsin ma ko baba kɔrɔkɛ o contrôle ne kun kan kun kɔrɔta ne de ni n taara yɔrɔ o yɔrɔ k'i photo yira mɔgɔw la ko nin ye ne dɔgɔkɛ de nka kow kɛra contraire ye e ye fali de ye fali sara fɛn ma sa fali balola fɛn ma balo ala ka fiɲɛ in yɛlɛ so ye to e y'an ka du malo Jean, allez,
ne bɛ fɛ n'aw bɔra yan komi sini ye juma ye aw bɛ taa misirida fura an ka ɲamanw ci n'aw tilar'o la aw bɛ taa kaburudon na aw bɛ binw tigɛ k'a ɲamanw fara ɲɔgɔn kan ala ka hinɛ se an ka silamɛ su bɛɛ a y'a faamu. o ma jɔn banna. e kalabanci den kuma min fɔra sa e m'a mɛn yan. Zan ne ye min bɛ est-ce que e y'o mɛn a bɛ i n'a fɔ lozi ba de banna mais a ma sira sɔrɔ ka to o la kɔrɔkɛ nana o kuma de fɔ mais kɔrɔkɛ in kumacogo ma ɲa o de ye lozi dusu labɔ ta. Papa. Kau kena sigilen na. Aw? I b'a dɔn kunun Musa ye dimi dɔ don ne la. Walayi bilayi ni n sigira ni n miirila la dɔrɔn n t'a dɔn n bɛ yɔrɔ yɔrɔ. N ye miiri min bɛ ni a fa ni ɲɔgɔn cɛ balimaya min bɛ n'a fa ni ɲɔgɔn cɛ ani teriya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ sinon walahi ne tun bɛ Musa faga ko. Mais n y'a to Ala ma quoi ani kare kɔnɔ mɔgɔw b'a bɔ a la. Papa, ne fana b'a ɲini fɛ de bi ta tɛmɛnen kɔ i ka na Musa ka ko foyi fɔ ne ɲɛna barisa ne bɛ joie min kɔnɔ bi ne tɛ fɛ foyi de k'o tiɲɛ. Alihamdulilayi a barika Ala ye ne ka furu san 3 ne tun bɛ ka fɛn min ɲini Ala fɛ Ala y'o de nɔgɔya ne ye. Ne de ka kuma dɔ la ne delila k'a f'i ɲɛna n ko papa n ko Ala de bɛ den ni muso ma nka mɔgɔ tɛ den ɲini yɛrɛ ye. Papa Ala ye da dɔ tugu an ye tiɲɛ don nka a ye da belebeleba fana yɛlɛ an ye. Papa i bɛna kɛ fa ye i den buranin. Papa n bɛ sɛbɛ de la kɛ. Papa, kana kasi. Bi ye nisɔndiya don de ye. Bi tɛ kasi don ye. Wuli an ka taga. Ne ye dumuni ɲumanba de dilan i ye. I delila. Wuli. Musa, basi t'i la wa? Ne ba kana ni yɛrɛ fari faga nin ko in na i ma foyi de kɛ wa i nɔ tɛ foyi la i y'i ka kɛta de kɛ papa bɛ bɔ ka du in lankolon to yan anw ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de ye anw ka mara bɛ e de bolo wa n'a tiɲɛna bɛɛ bɛ e de ye ni Fifi y'a ka murubaliya kɛ n'i y'a bugɔ ni banaliko yer'o la i ma foyi de k'a la n'a banana a bɛ furakɛ kɛ ni papa bɔra a kalama papa da ye kuma de a tɛ se ka foyi k'i la. Musa ne bɛ dugawu de don Musa. Mama Musa e bɛ ne faamuya cogo min na du in kɔnɔ wallahi hali ne e fa tun bɛ ne faamuya ten an tɛ mankan kɛ o. Mama fɛn min ye papa ka ko ye
ne de y'a f'i ye bi n'a ko k'a b'i gɛn ko parce que i ye Fifi bugɔ ko Fifi bɛ dɔgɔtɔrɔso la n kalela Ala la n'i taara anw yɛrɛ bɛ taa n'a ye ko k'i la a bɛ ko kɛ anw yɛrɛ la den tɛ kɛ foyi ye n'a ba tɛ anw ba de ye wa anw bɛ de dɔn anw dalen bɛ de la wallahi Musa Fifi bɛ mun de ɲɛ yan a bɛ mun kelen de ɲɛ yan Musa wallahi ne b'a dɔn Ala tun bɛ don ne garijɛgɛ la bari ne Ami ne ma kɛ ka tiɲɛ n bɛ ka fɛn o fɛn min kɛ n tɛ k'a kɛ dɔ wɛrɛ kama n bɛ k'a kɛ aw de kama nka o tɛ ka ɲini ka faamuya dɛ e dɔgɔnin n'o ye Asi ye Asi de ne da lɛfɛ la ka yɛlɛ mama fɛn min ye Asi ka ko ye e k'o to ne ma Asi kɛmɛ ka ne sɔn sigi tasuma kan bi Asi b'a fɛ ka kɛ impoli de a ka impoli an b'a bɔ a la wallahi Musa ne ko Asi nege bɛ ne la bi n ye nkalon tigɛ ja den jugu bɛ don maa kɔnɔ i b'a wolo mama b'i deli i ɲɛji cɛ kana na kasi nin na ne t'a ne ye fɛn fɛn min kɛ Ala la Asi ko in na papa taara dɔgɔtɔrɔso la n'a bɔra a bɛ na dafalen sɔrɔ an tɛ taa yɔrɔ si Musa ne bɛ dugawu de k'i ye wallahi fo n'a sɔrɔ i ma ne ɲɛji cɛ ka ne kuntilenna fan dɔ ne kɔni y'o dɔn k'o sen jɛlen bolo jɛlen Musa i bɛ fɛn fɛn min ɲini Ala fɛ e yɛrɛ de b'o dɔn dɛ Ala k'o d'i ma amina Ala k'o nɔgɔya i ye i bɛ ka sutura an ka furu kɔnɔ cogo min na Ala k'i sutura terimansa ye kama amina mama ya nin dabila ba ye nin dabila ne yɛrɛ bɛ tila sisan n bɛ papa wele ni min bɔra la an b'a fɔ ɲɔgɔn ye Musa Ala ka nin di barika ni halisa ko ye tɔrɔ n ye fɛn o fɛn min kɛ Asi la diɲɛ in kɔnɔ ni Asi bɛ ka ne yira diɲɛ na nin ko in na ne ye kojugu kɛ nka a bɛɛ lajɛlen kɛra Ala ɲɛ dɛ Fimani, ni ne bɔtɔ ye sugu la n taara ɲɛnajɛkɛ finiw san nin ye nin yɔrɔ ye a ka di n bi wula in na n'i ma kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye i kana kɛ mɔgɔ laban ye wa n'i taara i k'i walawala i k'i kun kɔrɔta i ka yɛlɛ kosɛbɛ sabula ne ka nisɔndiya o bɛ e de bolo I ni ce ka di a diyara n ye Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala kana bɔ n kɔnɔ barisa buna hadamaden sɔnni ɲuman ka fado i la a ka to i kɔnɔ o de ɲɔgɔn tɛ yen nɔ Fimani, nin tɛ fosi ye e ni ɲɔgɔn caman kɛ ne ye ka tɛmɛ teriya de don nka baasi tɛ ne bɛ taa n ko fɔlɔ yanni n ka bila retard la n y'a mɛn ka ne yɛrɛ bɛ n labɛn sanji sɔrɔ an ka taa n ka t'i bilasira Mam, kɛlɛ ye diyagoya ye balima yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ nka kɛlɛ kɔfɛ a wajibiyalen don a ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ ne b'a ɲini fɛ ne ye ko o ko k'i la i ka yafa ne ma Ala kama Umaru ka muru turu mɔgɔ la ka tila k'a fɔ k'i bɛ yafa deli o fɛ o ye i da lamaga de e ni ne ka o donko mankan na kuma tɛ e ma min fɔ ne ma Umaru e mana jɔ ne la cogo o cogo a bil'i kunna ko ne y'i balima de ni ne y'i danga siga t'a la a b'i minɛ n bɛ min f'i ɲɛna n'i bɛ fɛ ne ka yafa i ma i da bɔ ne ka ko bɛɛ lajɛlen na n'i ye ɲuman kɛ i da bɔ a la n'i ye juguman de kɛ i k'i da bɔ a la o dɔrɔn de b'a to ne bɛ se ka yafa i ma Mam, e tɛ kɛ foyi ni ne kɔrɔ tɛ ne tɛ se ka n da bɔ i ka ko la abada non ne tɛ se n'i ye kolankolon kɛ hali sini ne b'o tiɲɛ f'i ɲɛna a digir'i la a ma digi la ne b'o f'i ɲɛna wa n'i ye ko ɲuman fɛnɛ kɛ don min na ne b'i dɛmɛ o ko ɲuman sira kan ne tɛ se ka n da bɔ i ka ko la dɛ wa i da bɔ ne la n'o don i kana na ne wele ni mana kuma ɲɔgɔn na ni ne y'a dɔn k'i bɛ ka ne wele da ne tɛ na
I kulo b'a la ne ko Umaru e bolo ko mun de do de Korate kono ke fila ne dun bɛ ka nin kuma kelen de f'i ye Umaru sabali ne tɛ fɛ i ne ka se ɲɔgɔn ma balimaya la sabali y'a mɛn yan n'i y'a dɔn k'i bɛ ka n wele ni manamana kuma na n tɛ n sigi k'i lamɛn yɛrɛ a ka di i ye cogo min na a kɛ ten n kana wele manamana kuma na dɛ wa n tɛ yafa i ye n tɔɔrɔ e bɛ ka fɛn min kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ye minɛ fɛrɛlen kɔnɔ i tɛ tigɛ ka denya la f'i ka kɛ denwolo in don min wa a b'o cogo kelen na i tɛ tigɛ ka musoya la f'i ni musobaw ka jɛ musoba minnu bɛ yen n'olu b'u bangebagaw bonya e taara k'i faden kɛ maa si ye i woloba kɔ a si e ma mara e yɛrɛ dɔn bali e de b'a fɔ k'i b'i ba kɛlɛ k'i bɛ tiɲɛ jalan f'i ba ye a bɛɛ ni Mamadu cɛ n'i y'a kuma fila ɲɔgɔn mɛn tulo la a si ne b'i nɛn tigɛ i nɛn min y'a bɔ i da min nɛn tigɛ ka jigin f'i kɔrɔ Asi i tɛ manamanako dabila Musa e fa jɔlen filɛ nin a sababu ye jɔn ye e ba de tɛ wa bere in lajigin i bɔnna la Fifi dalen filɛ dɔgɔtɔrɔso la nin a sababu ye jɔn ye a bɛɛ tɛ ba de ye wa Musa n tɛ dɔwɛrɛ dɔn fɛn min bɛɛ ni masaya man cɛ n'i ma ne to yen tile fila la n'i ma to yen n tɛ miiri yɛrɛ ko n kɔrɔkɛ ye ne kun ma miiri balimaya la sisan ne kun b'i kɛ su Ala kana barika don ne la n tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna dɛ i ni mama bɛ min na n'an m'a dabila a kasa bɛ cɛw yɛrɛ de kun Musa e t'a kalama ko mama bɛ ka fɛn fɛn kɛ nin ye ka nin bɛ tila ka kɛ anw yɛrɛ de la Musa fa wulela ala cɛ fa e de ko don ko hei de wa e taw ye mun mana kan fɔ e t'a dɔn ko muso ni bonya de ka kan hali ni ne t'i kɔrɔmuso fɔ ne fana ye muso de ye wa balimamuso b'i bolo so n balimamuso hakɛ to n mago b'i la n tulo la mais hei o ye mun mana kan ye i tɛ batariya kan fɔ dabila i kana ne ka wari ne ka tanga sigɛrɛti san hei i ye n'a de k'a tɔ bɛɛ la ko sigɛrɛti de wa n t'a san est ce que ni mɔgɔ min bɛ kuma la i b'a dɔn ne mago t'e la k'i dɔn n t'a ɲini k'a dɔn Nadi, ni n ka muso de koyi. A fɔ y'a ka impoli dabila kare kɔnɔ n ba sara nin wagati in na n tɛ mankan fɔ A kɛra cogo di? E t'a kalama ko nin y'an ka maître de ye wa? I tɛ ko dɔ dabila. N'a gɛlɛyara ne ni cɛw cɛ nin de b'a ɲɛnabɔ. Di manamana ko la dɛ. Bila yan ka taa. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Somɔgɔw. Ne ko Sanogo bɛ yan. O tuma na Sanogo ka numéro t'e kun na dɛ. E tɛ Sanogo terikɛ dɛ, e t'a jɛɲɔgɔn ye wa? O fana ye mun kuma sugu ye? Sanogo bɛ mun kɛ ko bɛ dogo e la? Sanogo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ e b'a dɔn. An na n da wɔrɔ, an na bila kuma la dɛ, kuma nege tɛ ne na. I na kun fɔ. Ne tɛ tan ma sɔrɔ. N nakun tɛ dɔwɛrɛ ye. I b'i kangari da Musa ye. Musa ye bilakoroya min kɛ ne la kare kɔnɔ o don na.
ni Musa seginna ɲɔgɔn kan wallahi billahi ni Musa seginna ɲɔgɔn kan n b'a faga yani n ka na n kangarida yan nin ka kangarida laban ye Saga bɛ Musa faga yanni kana kangarida ne min bɛ ni Musa ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a bɛɛ kalama komi ne tɛ fɛ ka n da don la n tɛ ka kuma de i y'a mɛn kɛ min bɛ e ni Musa ni ɲɔgɔn cɛ e ye cɛlankolon de ye e ye cɛbakɔrɔ gansan de cɛbakɔrɔ lankolon fu wallahi e y'o de ye Saga i woloden min bɛ ne b'a dɔn i ka jakolo nin tɛ yan Musa y'i jɛ o wala Musa yɛrɛ ye denmisɛnnin ɲɛnɛma de ye parce que a ladamunen don ne y'a mara ka ɲɛ a ladamunen don n tɛ sisan mun b'a sɔrɔ kɛ ko wɛrɛ tun bɛ ka fɔ a ko la Bamakɔ kɔnɔ min tɛ nin si ye Ami e ma se ka sunkuru tigɛ ka foyi sɔrɔ Bamakɔ belebele in kɔnɔna na fo i woloden sunkuru i ni denni min bɛ ɲɔgɔn fɛ Musa sunkuru de don i tɛ nimisa nin kelen in na o wallahi billahi ne tɛ jigin e la parce que e n'i den bɛɛ ye kelen i y'a ye bi Musa bɛ marabaliya la kare kɔnɔ dɛ wallahi e ni Musa bɛɛ ye kelen e m'i kungo fɔ ne na e yɛrɛ m'a bɔ i yɛrɛ la k'i kungo fɔ ne na ni ne kun ma kɛ mɔgɔ lafaamuyalen ye ni ne kun ma kɛ kodɔnna ye ne kun bɛ mun kɛ o tulonkɛni ne ye tulonkɛ de k'i fɛ n tɛ ne mago jumɛn bɛ jɔ e la sa e k'e yɛrɛ lajɛ e kunkolo fɛ seningɔ ne mago jumɛn bɛ jɔ e la e cɛ sugu yɛrɛ filɛ kɛ wallahi ni ne yɛrɛ kun bɛ ne cɛ sugu ma kɛ ne kun bɛ n yɛrɛ faga sa parce que e tɛ cɛ jɔli ye e tɛ cɛ ye hali cɛ ka bɔnkɔrɔ ka fisa ni e ye ko ni sura dɛsɛra zaban na a b'a fɔ k'a ka kuma bon ni kana dɔgɔya n ka so e ye mɔgɔlankolon ni kana dɔgɔya n ka so dɛ e ni Ala ni kira cɛ e tɛ mɔgɔlankolon ye n kana dɔgɔya n ka so dɛ yan ye ne ka du de n tɛ dɔgɔya n ka du kɔnɔ ne b'e filɛ PlayStation de n'i mana tigi k'i bila yɔrɔ min na dɔrɔn i bɛ Saga n'i ma bɔ n ka so n'i ma bɔ n ka so b'i faga ka n yɛrɛ faga sisan bɔ n ka so n t'a dɔn ko fa b'i i ka bɔ n ka so mɔgɔlankolon a bɛ taa bɔ f'u safu kelenw ye yan nin ni Sanogo bɛɛ ye kelen Sisi ni ne kun de ye ninnu ye Ala de y'a dɔn k'u kuntina ye kelen wallahi billahi nka n kun bɛ ko da e kan e kun tɛ nimisa o la mɔgɔ ta tiɲɛnen ninnu n tɛ tɔɔrɔ n ka so bilen o Musa cɛ ni tɔɔrɔ la sa cɛ ni tɔɔrɔ la a ye n den tɔɔrɔ a y'a nin sigi ka da kun ni den ɲuman t'a bolo o tɛ ne nɔ ye Ala de ye ne sɔn débarquement na i kɛlɛ mun kɛ Ça va? Ça va. E bɛ jɔn kɔ? Ne bɛ grand sœur de kɔ. Grand sœur. Oh maman, mam bɔra. Ko mam bɔra wa? Awɔ. Ala. Ne ye mun kɛ Ala la tuguni? N'a fɔra ko ne ye n jigi sɛbɛ mɔgɔ kelen mun na o de tilala ka na ne jigi tigɛ bi tuguni ne nan'o nɔfɛ ko o bɔra. Ne fa n bɛ se ka n ka diɲɛlatigɛ kuma dɔ sali la. O gɛn tulo b'i la. Ne fa n'i ye so ye i k'a fɔ so ɲɛna k'a ka kɔfilana ten sa ko ne ɲɛ tɛ mɔgɔ si de la diɲɛlatigɛ in kɔnɔna la n'ale tɛ. Ne fa ni so sɔnna ka ne furu ni ne ye kɔnɔ ta n'o kɛra cɛ ye n b'a tɔgɔ da i la. Ne fa n bɛ n ka sɛbɛ kuma la i bɛ nin ye mun de ye? N bɛ ka n ka sɛbɛ kuma f'i ɲɛna i bɛ ka n minɛ ka n kɛ fatɔ ye. Ou bien e fɛnɛ bɛ so ne contrôle la so ko in na de. Ne ma dala ne ka kɛnɛ o. Ne fa ko n bɛ k'a k'i fɛ silamɛya ye n'i ma so ko in gérer ka di ne ma ne fa han. Dabila hey. N b'i ni n b'a minɛ n bila a b'i bolo. Nugu mɔm fɛnɛ bɔra ni nɛmi tuguni. A bɛna nin minɛ.